Aïe, net nasi. Bozo, kabine nana, kabonga dugo takayara. N'yembe muso ni fosa kolini de la kumete la mo nye koro iba foko muso mango be chef na tobi. Okuma awadu. Abeli. Awa be do topsula. Masa. Moi. Bozo walde fara to woni. Bozo. Ne ma penye na nye kana foi la kasoro ne ma biyawa. Moi se wal sa wuli isiga sa. Bozo. Ibe jina tike ko ke. Ijije kata awa no fekana. Wa ijije wallahi ni koye meleke ni so. Ni koye awa so. Bozo ibi bolo ni fa ku. Wallahi ba fonete. Ni ma fonge kana ko kesa me kasi ya. Mumbe blaka ko la foka to da to rasula. Ta walde no fe. Mo to ta gera. Bozo ta awa no fe ta fe ka foi me klola. Ta awa no fe kana dia. La walde faka koy ça fait Sophia kama e bene bol maka dini kele bonamna ni muso ni foso ko ni kama ni muso kuna ngoi kama ala ti yele malika na dene ala ne torola sa bozo ala ka sabali dima Licenciada. No. Basta. Ni kam wanyama to ni kam boboyete. Ne ko tsara mi ba ko sura jogosina. Faut que le souka autorisation. Muso ni chetikili. Libe ni kusuku tayi bata ni hakili. Ntado action kera chuwani nga abono kuma akole ifando kusi ayushira la broni. Nga ni fraudo da manayuta akacha alafe obenya bayo. Apela juruman beni ja kono fere ka kono mando a kono mando kalo kele ani kile dem damani mo bala mo bisela ke sababu ka kono ire chiwa muso ire seka kono ta kasi kalo kele ani kile dem damani na kaso alera ta kana ka kono mando janguti mun bi mafina kana so ni yona bi so fiutuli ja hakili ka bon kateme musuka chebe mundo musutudo kana so fiu ni yona bi so tuduni ya no pour une fois dans mon docteur deba do sitanana na wakati redo bon nere kuma la wuli be maere seulement ambla la nyona mais ne ala nyimbi man fuma kata bon a geralani la munge ne a digi bo a kungolo fote de so ma suna no te nere ma dabo nbe kama ere
sinon ne yɛrɛ muso bugɔ man di ne yɛrɛ walahi ala mais i y'a fɔ cogo min na a tɛ tɛmɛ o kan. Monsieur Jara ne ka kuma na komi a ko fana banna a bɛ ka fini falen n'a tilara a bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. Problème foyi t'a la n y'a faamu. N diyara n ye trop hali bi ala ka n to ɲɔgɔn sira bɛ yen. n'a kɔni t'a la sɛgɛn. Yala sɔnna ma a bɛ tila sisan. ne ko awa mon kelen de ye e ni Sofia se ɲɔgɔn ma fo ka taa kɔnɔtiɲɛ b'o la. O ma si tɛ yɔrɔ ne ma dabɔ a kama anw bɛ kɛlɛ la Gabuguda la an ka kuma de yɛlɛla ɲɔgɔn sanfɛ a girinna ka na k'a bi kɛnɛ kan ne fana y'a di a bɔra ka bin ne ne bolila ka taa ka bɛn ne petite wele ka na u y'a ta ka taa ne dɔgɔtɔrɔso la surtout ne ma dabɔ a kama k'a kɔnɔtiɲɛ. Awa tiɲɛ tɛ ba de fɛ ɲugu fɛn min y'a lawula kama e kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko Sofia bɛ cogoya min na hali ni ko i b'a bugɔ o ye kungo ye kuma tɛ k'a fɔ k'i b'a nɔɔni k'a fili dugu ma. Awa kɔnɔtiɲɛ man ɲi dɛ awa i tɛ kɔnɔtiɲɛ kungo dɔn dɛ wa ne yɛrɛ tun tɛ min kalama awa mun kelen kama e sɔnna ka don ni ko sugu ninnu da fɛ awa i mari ye ne bolo bɔ ne da kɔrɔ i ye mɛlɛkɛni bɔnna nin na fu a m'a min a m'a bɔ awa i tɛ yɛlɛma nin ma diya ne ye dɛ ni n ko k'a diyara n ye walahi n ye nkalon tigɛ Sofia bɛ nin den wolo a bɛ mun tiɲɛ i ye i ye kɔnɔ in tiɲɛ a bɛ mun ɲɛ i ye a tɛna foyi fara e ka diɲɛlatigɛ kan au contraire a b'i tiɲɛ de ni ne hakɛ ko k'a bɛ wuli kɔ mɛlɛkɛni mɔgɔ min yɛrɛ tɛ foyi kalama e b'o kuncɛyɔrɔ dɔn e yɛrɛ bɔra dɔgɔtɔrɔso la sisan a yirala k'a fɔ ko i garisigɛlen don a fɔ ni Sofia ko k'a b'a ta sara i ye min k'a la kɔnɔ sɔrɔ bozo la du in kɔnɔ yan a tɛna kɛ kɔnɔtiɲɛ tasara ye yan o bɛ ban e tɛna den da e kɔ la Sofia tɛna a da kɔ la awa e ne kuma sulu dɛ ne ye furu ka na nin so in kɔnɔ yan ka t'e ta ka bɔ so ka n'e bila yan nɔ i ka kɛ n buramuso ye walasa i ka se ka n malo sutura nka n'a fɔra k'e de bɛ ka ne da lɛfɛ kan ka yala ni ne ye awa hali kare kɔnɔna bɔli o magɛlɛya bɛ ne sitana bi e kama ne bɛ ka bɔ n ka dugutaga sen fɛ ɲɛw de bɛ ne na dɔrɔn ɲɛ bɛɛ coro-corolen bɛ ne sitana i b'a fɔ ko n ye n damana ko de kɛ nka mɔgɔ si tɛ dɛ e awa sabali awa jisuma k'i koli ji la ni ne ko ko nin diyara ne ye n ye nkalon tigɛ a ma diya n ye bi a ma diya n ye sini
Mama nyame ne ala sona ti sega nyama wara gabi ne ru jotala e musoni me gela kata sini bema ha ini sina musoni nyoko che ni fembe to etala ya ni ye ta ke drape ki yanga sanfe ali bindo ali nimbe kala de sara duguma ki kumbe kana se duguma ka je ko ko yiri oboke obena ta yete ne soto awani ma be made amma janye bi amma janye shini ni ngo ka jara ni doro ye galu ntike wa ijo fo itala fo ni mo ko mi de ni fe nte se ga nyamo daga be Sofia ba bla fe ne be sike antena mo de ntike yake ha ni rekla to do kapela sigi me bela sigi ni kuma nke atina se ka to dugulenta na manye ka kereta fonga Sofia la sigi dugono mu ko to ka ke benyana peki tani blado awa ye ko jugo kenade ko man toro dugolo ka katembeninka kri bozo awa Sofia ni ay nyawuli jugumante nga duguta ka silfe wala ya mi keran kofe ani mbora mi kalama kasoro untado odi awla sigi kuyi sanne kata duguta ka yorola Sofia ka garzika ko kuma ku besina fo ayere be ya yira ka fo ko bozo tate walde ja o kunteti ando na frijo ba ko keren ni yana ne sita ngam jigna awala kosebe e awa kuma foide ne ma mi fo enyana ali doni mina ibini sigi ka fo ko Sofia ta ko bozo tate Sofia ka dini ado ne ke ma ngo toko kele be na ngulo korola ngo shita nyi toko yi nga ngo ni kele ni ngo mada la fio ma fieta eklela kana itugutugu ni ka deba kama ka walide kono tien awa ni bo ka kele ne afo ebile sara do ni sara yoro mina iba ko lodo akanga sara femina Sofia naka koba kemebe akarizika ntieni akumaka tinya tanchogo ya la feu kumata ka foko awa ya chi wa an sigile ko ale dete bozote jaja iye ala ne kira de mine kane mode faka mode folo ha awa amajanye de amajanye bi amajanye shini ningo ka jara ni roni garanti nga Sofia ne ba ni fe ka sabali anga ni ka jibone anga ni ka sokono koya fini no ko yora sokono na ide e ka sabali e ka yafa awama bari ayira fana bora docteur Sola sayira la ka foka garzige tikidu aye mi tela ne ko kibi no nyoko na kala yora ta saraliti na ba ne ba ni fe e ka sabali ne ni awa betola ani bozo eka ya fama bari fencha mandera ne ko chama yere de kera nga joni ko ala garzika inchancho ko amajane shida ifio ngalla ni kunteni ye ma ni ne kile akaketa nga fembe fene na sababu hawa temesisa eka wuli kata ya fadili korom sufe wuli kata ya fadili korom sufe mama masola awane baba ya fara ngabi ya fadili ife ayiminka ajota la fone mo mi dona fe galonka nene Sofia ke kelenga ko mata sira bele Sofia na yene minka amajende Sofia iwe ya fama ke gosa jera leta de fadili eke kafiri mo fala kiti ni ala jela ne gela kota Sofia iwe ya fama awani ya faleni me ala le ala tia getando na ya fadili chefe
wuli kana yafa deli cɛ fɛ. Amaru. Vous avez à comment? Ya, ima ko yala kula yɛrɛ. Ni ko in tɛmɛna yafa deli la. Ama wallahi ala ye bonya min yɔrɔ. Sunta n'o kun tɛ, wallahi billahi, ne kun tɛ yafa Awa ma. Ko jango Awa ka su kelen si ne ka du kɔnɔna la wallahi. Mais bi kɔni tɛmɛnen kɔfɛ, ne kɔni ni Boza ka di ne k'i sen bɔ ne ka du gérer cogo la, ne yɛrɛ bɛ na du gérer a manière la. N'a tɛ k'i ma baasi ye. Bozo, yafa tigi kɔni ye Ala ye. Wa yɛrɛwolo ye jɔn ye bita ye koyi. E ye jɔn ye bita ye Fasi ma jigin la. Nka min ye ne kan sen bɔ n ka du kɔnɔna ko la ye, e ka du dɔ dɛ bari i ye cɛ ye, nka yan ye ne cɛ ka so ye. Awɔ, yan ye ne cɛ ka so ye. Ne m'a fɔ k'i sago tɛ k'i ka so don. Ne b'i ka hɛrɛ de fɛ. Mɔgɔ si tɛ se ka den wolo ka tila ka k'a jugu ye. I kulo bɛ na kɛ. Min ka jugu, fili ma jugu koyi, ne tɛ segin kɔ de ye kojugu ye. A ye yafa deli fɛ, i muso ko k'a yafara, i yɛrɛ fɛnɛ ka yafa a banna. Ne ka dugu kuma bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la. I y'a kuma faamu. Ko in yɛrɛ tɔ solution a bɛ ne yɛrɛ bolo. Awɔ, n'i b'a dɔn i kan ka min kɛ, o kɛ. Ne fɛnɛ seko. Ayi lɔfɔlɔ yan. Kuma kunkurunin i bolo ka poser la. Ka poser ne. N tulo b'i la, Ala ka fɔ. Voilà. Kɔrɔ ka to ko mo tɛ tiɲɛ f'i kɔrɔ yan. I bɔra ka kuma fɔ sisan i ma tiɲɛ fɔ. I ko de ko du y'i cɛ ta de ten. Mɔgɔ si tɛ diɲɛ kɔnɔ min nalen tɛ fɛn b'i la min y'i kɔ ta. Bɛɛ y'ale de y'o ye. Nagacogo min t'a la ten cɛ i wɔtɔ ka kamalen sigilen to yan. Kamalen to a y'a la du zeri a zeri ɲɛ ma. C'est pas ton affaire. Cɛ sabali sa. E t'a tiɲɛbagatɔ siri tigɛlen kɔrɔ pɔnpɔnpɔgɔlo barika bannen. E ti t'i sigi ka du kɔnɔ k'o ɲɛnabɔ. E min y'i sigi yɛrɛ k'i bɛ ne ni n cɛ ka du kɔnɔ kuma tɛ n denkɛ ka kuma ma. N t'a bɔ a la. N ta tɛ bɔ a la bi, a tɛ bɔ a la sini. Kiri. N'o b'i ma kɛ, taa so. Taa i sigi i ka denbaya kunna. Siɲɛ fɛn ko b'i kɔnɔ, i tɛ taa misiri la. I tɛ taa misiri la. Et puis, il y a misiri ye koyi. Et puis, il y a que les filles kɔrɔ yan. I bolo fana sura ɲɛ kɔnɔ dɛ. Il a fɔlɔ de kelen la. N'i bolo sura ɲɛ kɔnɔ. Ɲɛ bɔnna. Kafiri. A t'a ɲɛ tigɛ ka bɔ a kun. A t'a bɔ i la. A t'a ɲɛ tigɛ ka bɔ a kun. O tuma a b'a ɲɛ fili ya. Bon, et puis, i ɲɛ kɔrɔta hali sini sɔgɔma. Et puis, n'a bɛnna i ma kɛ i munu ka bɔ yen. I tɛ min fɛ n y'o de fɔlɔ ye yan. Awɔ. Ko e ka kɛ so nin kɔnɔ yan. Cɛ. Awɔ a bɛɛ ju ye ne sitan ye cɛ tɛ yan. A bɛɛ ju ye ne sitan ye. E fɛnɛ tɛ min kalama kɛ ko o ko fɛnɛ bɛ nin so in kɔnɔ yan kɛ ne sitan nin fɛnɛ sigi b'a da la. K'i to de don. Muso ye den wolola de ye. Mais dumara tɛ muso de ye. I b'a to tɛ muso ma a ye di cɛ tɛ bɔ. Taa so i ka taa f'i musow ɲɛna k'u bɛ den wolo de la k'u tɛ so mara la n bɛ n ta mara piyan. Ne ka so mara ma daminɛ bi. I jija et puis i jija i ye min k'a la i jija i kana sa fiyewu. A ye ka ban denmuso ma ten fu. Saya bali ni Ala min ye nin don o de b'a bɔ. I ye min kɛ a da ka ko ye dɛ. Awɔ n kana ɲɔgɔnna fila mɛn bolo dɛ hali ne tɛ fɛ ka bɔ bɔlɔn fɛ bi. E kun ma se k'a to Sofiya kɔnɔ ka tiɲɛ cogo wɛrɛ la. E kun ma se ka Ala deli ko wɛrɛ ka Sofiya sɔrɔ fo ka t'i bolo don o la k'o k'o sababu ye. I ye n kuma sulu dɛ ne yalala k'a fɔ diɲɛ mɔgɔ bɛɛ ko ne bɛna buramuso ta ka na n'a ye n ka so buramuso min bɛ n kɛ sanfɛfɛn ye. Ne bɛ so kɔnɔ n k'u bɛ kɛnɛma. Taa i ka ci la. Wuli taa i ka ci la. Wallahi jɔn tɛ ko dɔ ye ko Ala n'o tɛ ne bɛ nin ka na nimisa ni mɛlɛkɛ ni nali la nka jo bɛ Sofiya la e t'a dɔn ko ne ye fuguri de bɔ daba da la n'o tɛ yanni diɲɛ ka wuli fo ka taa fɔ ko dugukolo melekela ne tɛ kɛ ka mɔgɔ e tɛ kɛ ne ka mɔgɔ ye ne y'o f'i ye a mɛnna nka bɛ n tɔgɔ de bɔ mɔgɔw da i ma foyi kɛ fɔlɔ n'a b'i ɲɛna ko nin ye ne si ka yɛlɛmalen e ma foyi kɛ.
kakane da kanka kamle de mala kula ni man don ya kan mani fep faut que ni dem so fla wuli ni kuma gu fe mbranski kan ko ni kuma fleta ni nyamata kembri sarlolo ke jarima yenye e bi jarima ba jugo ele fe wala jarima ngoro te ko kuna muso duti oh Sofia Mambe oh ndoni na e don sote Ave apa kaina silakan ya silakan isi Ben tinggal di sana ya bilang maksudnya al 14 masih sini nih sih kita dengan aku lagi ko kati amijama ko kati am ay mo flabe ay salam alaykum ala ansira ala angle hereba ko rete ay mo flam ay bulo min kakaki ay sabali ay kana ay tam krofe no ya wudam so ay sabali ay lu dakili fe ay bo dakili fe jon yi bidon isini to lo de e ga ka shiye moy la de bo ay mo fly dra fatu ni yanga sisa est ce que ay wule ko kiti jon ben ay to ne ko juju menene e ma feke ne ya fe femi ay flan nyonti ay abambi wole do manni magam seni mi ani nyonche ay ka fuku mi ga nyonche ay ya bela giledo ay mo fle ba beya ke a cheri jebe da sorola tatanga ay nyami ga nay may tukudo che adi mele ga fa ka so afato masepi ay bra dim so nyanka est ce que ade ye ben nyanka ile kele la mamlo jusi ma allo pere ka fo ko ikoro ni ile to be kwa tere ma na tere ma ni est ce que ile tu na che soro ayi ta fala yo sabali ga allo ka fo ki ikoro ni ka ka bunya era ka e bi le fana abli kuna ka fo ki do ni abra ko kila awuli ya si ya fa kai ai sabali ay alalla era ka bo kita tamini ko ke dai bran la ngabiri adi jangi ha nte fe ka ay flayi ko ay ka manga ga nyona abra ka wala mo wi ben ni woni ne tafabani eta fa ba ayo dem so itu awon tafaba tabar kala ay ala tan dula ala ambe kile awole kunke injajara no numan kiamanyi ni dum brati kan silentia wallahi kiamanyi ni ngala alafe tese bena ne ni nkoro apela ni nkoro nyonyi awa ko tiete fala la famille tu es mi mba foyer na la kiso